Sidibe. Maa ma fisa maa ye, i b'o f'i fa ka du kɔfɛ de. Tiɲɛ. Mais fa min ni ba min y'i doni ta, n'i donn'o kan k'a fɔ ko maa ma fisa maa ye, fɛn n'u sirann'i ɲɛ de. Allahu akbar. I fa n'i ba na fisaya i yɛrɛ kɔni ye. Tiɲɛ. O tuma na, Male, ale de ye Moribo bolo kalifa ma. Kosɛbɛ. A kɛra maa min ɲɛna, a Seyidu Sharif Usumani Madani Hayidara. Hayidara. A kɛra Hayidara ka salon kɔrɔ. Kosɛbɛ. A den na, journaliste nana ni micro ye Male ma. Kosɛbɛ. Male ko: "Aw sera Seko Amadu ma?" A ko: "Ayi." Ko: "An bɛna se." Male ko: "Ne ta tɛna bɔ bilen." Allahu akbar, belebele, belebele. Ko in kɛra tan de. Sidibe. Moribo, a kalifara ne la Hayidara senkɔrɔ, Male de y'a kɛ karamɔgɔ.